Formation minnu bolodalen no centre Mardianière kɔnɔ o ye coupe couture broderie ni stylisme modélisme ye ale ye san 3 ni kalo 6 kalan ye o formation tellement fana b'an fɛ ye o ye san 1 ni kalo 6 ye maquillage musorosiri coiffure o fana kalan mi centre Mardianière kɔnɔ o ye san 2 de ani kalo 6 o fana formation tellement be san 1 ani kalo 6 tatouage farafin jabi endu jabi o fana kalan bi centre Mardianière kɔnɔ no bana amina i former façon business la donc o kalo 6 à ce moment i ka diplôme sɔrɔ i bɛ se ka baara kɛ diɲɛ fan bɛɛ o kɔfɛ internat bi centre Mardianière la i bɛ se k'i den bila ka na Mardianière kɔnɔ siyɔrɔ ni dumuni a b'o bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni k'a ka baara kɛ centre Mardianière filɛ nin ye Falajɛ IGA sirafara la centre Mardianière bɛ Segu Midine centre Mardianière bɛ Bakɔ Jikɔrɔni centre Mardianière bɛ Korofina sirafara gitɔrɔnda la ni mɔgɔ bɛ renseignement wɛrɛ la i bɛ se ka weleli kɛ 76 12 11 18 20 20 18 20 ou bien i bɛ weleli kɛ 76 22 01 04. Biye alamsai avril calculata samba flani mugo anedur omunu sokolen ba ko jabarni sola nga fuli be aw bela jelen ka keni aw wagati uchuwe ombi aw lodonia ka ko kuna funi wagati selen fle bakuruba kuna fununa mali ye damakasi 7 mindu Algerie juguya la hamena anda dola fukata kasi mali ka lasigide fla munumbe kigali kaufe ni oyuranda ani Genève kaufe Suisse ni olu bɔra u jɔyɔrɔ la an da bɛna don o ni a ɲɔgɔnna caman na kɔkan kunnafoni olu bɛna lase aw ma aw bisimila avril kalo tile 8 san 2025 an ka jamana ɲɛmaaw ye hajira ko u ye damakasi sɛbɛn don Algérie juguya la ka sababuya kɛ u ye an ka drone min attaqué Tinzawatène ko u ye nin wagati in na diɲɛ kiri bulon tigilama minnu bɛ yen u ye damakasi sɛbɛn don Algérie contre la yaasa a kiri bɛ se ka tigɛ cogo ɲuman na cogoya min na wa fana sɛgɛsɛgɛliw bɛ sen na yaasa k'a dɔn maa minnu nɔ bɛ nin ko in na u ye a jira ko ni o maaw sera ka dɔn ko u bɛna u seko n'u damayira bɛɛ lajɛlen kɛ u ni ɲangili min ka kan o ka se ka da o kan o kɔfɛ fɛnɛ an ka jamana ɲɛmaaw ye sariya ta ni o ye Algérie pankurun a kɛra u ka finitigilakaw ta ye walima u ka jamana ni o ye civiliw ta ye ko o si tɛna tɛmɛ Mali dugukolo kan bilen an ka jateminɛlikɛla dɔw ye a jira ko nin na kɛ dekunba ye ka ɲɛsin Algérie dugukolo ma sabula ko jamana caman bɛ ni Algérie ka pankurun b'a fɛ ka taa yen nɔ fo a ka tɛmɛ ni jamana sɛbɛn ne fɛ n'o tɛ u tɛ se ka taa nka ko ni nin sariya ni taara ka ɲɛsin Algérie ma ko a na degunba lase Algérie ma an ka jamana ɲɛmaaw ye a jira ko olu kɔni ni u seko n'u damayira bɛɛ lajɛlen kɛ ni waleya min taara ka ɲɛsin u ma a ɲɔgɔnna kana na se fila bilen Mali ka lasigiden min bɛ Kigalikaw fɛ yen nɔ Rwanda ani Genève kaw fɛ Suisse ni o ye général de brigade Mamadi Camara ani a baarakɛɲɔgɔn Abdoulaye Tunkara olu bɔra u jɔyɔrɔ la an ka jamanakuntigi général d'armée Assimi Goïta fɛ ka sababuya kɛ min ye bureau de vérificateur ka sɛgɛsɛgɛliw kɔfɛ a jirala ko nafolo kasabi dɔw tununa minnu baara kɛra san 2021 ka taa bila 22 23 ni 24 na ko o nafolo kasabi ninnu tununa wa u ta yɔrɔ ma dɔn a jirala ko ni maa fila minnu filɛ nin ye ko u nɔ bɛ nin nafolo ninnu tununi na wa min ye comptable fila fɛnɛ ye olu tɔgɔ bɛ bureau de vérificateur ka sɛbɛnfura la nin wagati kofɔlen ninnu na sɛgɛsɛgɛliw kɔni bɛ sen na a ko la an ka ministre des Maliens de l'extérieur et de l'intégration africaine ye a da baarakɛɲɔgɔn minisiri tɔw tulo kan u ka lasigi sen fɛ ko u ye fɛɛrɛw sigi sen kan yaasa an ka jamanaden minnu ni olu bɛ Moritani ni u nali ko kuma fɔlen don ka fɛɛrɛw sigi sen kan ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin o ma ko fɔlen ninnu na se ka to ka u kuma ɲɔgɔnya ani ka fɛɛrɛw sigi sen kan ni u bɛ segin ka na an ka jamana kɔnɔna la u ka segin ka na hɛrɛ ni baden kɔnɔna la basigi kɔnɔna la wa n'u nana fɛnɛ ka fɛɛrɛw bila sen kan yaasa ni maa ninnu bɛ se ka mago dɔ ɲɛ u yɛrɛ ye ka mago ɲɛ u ka denbaya ani ka mago ɲɛ jamana yɛrɛ fana ye Madame Boire Fili Sissoco ni ale minɛlen don ka datugu a bɛ san 3 bɔ ka sababuya kɛ ko Ibrahim Boubacar Keïta ka fanga wagati ni ale tun ye ministre de l'économie et des finances ye o wagati la ko pankurun min sanna jamanakuntigi ye ko a nɔ bɛ a ko la nin wagati in na a bɛ kɛnɛyaso la ka sababuya kɛ a man kɛnɛ kabini ni
tarata don avril kalo tile 8 san 2025 min ye a ka lafasali kɛbaga ye a ye a jira ko a bɛ wagati caman caman bɔ u ye damakasi sɛbɛn don an ka kiiri tigilamɔgɔw yɔrɔ yaasa u bɛ se ka liberté provisoire di madame Buhare ma cogoya min nka ko u ma sɔn ko hali juma tɛmɛnen avril kalo tile 4 san 2025 ko u ye damakasi sɛbɛn don yaasa an ka kiiri tigilamɔgɔw bɛ se ka liberté provisoire di a ma cogoya min ka kɛɲɛ ni a ka kɛnɛya ko ye nka ko min ye an ka kiiri tigilamɔgɔw ye u ma sɔn nin wagati in kɔnɔna madame Buhare ladalen don an ka kɛnɛyaso la yaasa ka se ka a yɛrɛ furakɛ cogoya min na wa min ye a ka lafasali kɛbaga fɛnɛ ye a y'a jira ko u kɔni n'u seko n'u damayira bɛɛ lajɛlen kɛ halisa ka se ka an ka kiiri tigilamɔgɔw deli yaasa u bɛ se cogoya min ka liberté provisoire di madame Buhare ma a ka se ka a yɛrɛ furakɛ cogoya min na. Mali fintigilakaw ani AES fintigilakaw ka bolodi ɲɔgɔnma kɔnɔna la u ye tɛgɛ kɛ bamanciwale tigilamɔgɔ dɔ la avril kalo tile 5 san 2025 min tɔgɔ ye Ikinan Ag Atayer ni bɛɛ lajɛlen bɛ ale dɔ commandant de l'armée de l'Azawad la a jirala ko ni cɛ min minɛlen filɛ nin ye ko a nɔ bɛ kɛwale jugu caman na min taara ka ɲɛsin Mali ani farafinna woroduguyanfan Sahel jamanaw caman ma a jirala ko min ye nin cɛ in ye an ka bato min bɛ ni o ye bato Tombouctou ye ni ale atakera bamanciwale tigilamɔgɔw fɛ ko a nɔ bɛ a la wa a jirala fana ko ni cɛ in kun ka baara bɛnnen bɛ ka bamanciwale tigilamɔgɔ dɔw k'olu bila ka taa Ukraine yaasa u ka se ka taa dege kɛlɛ kɛcogo ɲuman na ka na an ka fintigilakaw kɛlɛ wa ko a kun ye fɛɛrɛw yɛrɛ sigi sen kan maa minnu bɛ u dege Ukraine kɛlɛ la ka se ka fɛɛrɛ sigi sen kan ka na ni o ye ban Maliba kɔnɔna la nka o kɔni o ma se k'a ɲɛ sɔrɔ wa a jirala ko san 2024 février kalo tile 13 ko ni cɛ in yɛrɛ kun joginna an ka drone dɔ fɛ kɛlɛ kɔnɔna la nka ko u ye a ta dogodogonin dogo la ka taa a furakɛ Mauritanienkaw fɛ yen nin wagati in kɔnɔna tɛgɛ kɛra a la wa an ka maaba caman ye a jira ko olu nisɔndiyalen don kosɛbɛ nin cɛ in minɛli la sabula a nɔ bɛ yuruguyurugu wale min na a kɛra sababu ye ni maa minnu bɔnɛna u ni na ko a ka se ka ɲange cogoya min na ani ɲangeni min ka kan. Yaasa ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin an ka kɛnɛyaso tigilamɔgɔ ani banabagatɔ ni banabagatɔ somɔgɔw ma an ka jamanakuntigi a bɛ wagati dama dama bɔ a ye fɛɛrɛw sigi sen kan yaasa min ye kuranko ta fanfɛla la ka se ka an ka kɛnɛyasow lafiya o la cogoya min na odontologie maaw ta tɛmɛnen ani dermatologie maaw ta tɛmɛnen kɔfɛ hôpital du Mali ni ale bɛ Misabugukaw fɛ an ka jamanakuntigi ye fɛɛrɛ sigi sen kan ka min ye pano 1000 ka o di u ma ani min ye ondulateur fo ka taga se batiri caman ka o di u ma yaasa u bɛ se ka u yɛrɛ dɛmɛ ni o ye cogoya min na ni kuran tigɛra u fɛ banabagatɔw bɛ se ka furakɛ hɛrɛ ni baden kɔnɔna la banabagatɔ somɔgɔw yɛrɛ hakili bɛ se ka sigi cogoya min na min ye nin dɔgɔtɔrɔso ɲɛmaa ye ni o ye Dr Dunbiya Sanata Sogoba ale ye a jira k'u nisɔndiyalen don kosɛbɛ nin dɛmɛ in sɔrɔli la a y'a jira ko kalo o kalo u bɛ se ka carburant 5000 de jeni n'i y'o nafolo kasabi lajɛ o bɛ taa i jɔ sefa wari 4,000,000 ɲɔgɔnna na a ko ni pano min dilen filɛ u ma nin na kɛ fiɲɛ bɔda ye olu ye wa banabagatɔw yɛrɛ fɛnɛ na furakɛ hɛrɛ ni baden kɔnɔna na banabagatɔ somɔgɔw yɛrɛ hakili n'a sigi wa min ye an ka kɛnɛya minisiri ye Asan Bajalo Ture ale ye foli kana se kosɛbɛ an ka jamanakuntigi ma ka kɛɲɛ ni a ka ni dɛmɛ ye ka ɲɛsin maliden bɛɛ lajɛlen ma wa Agibu Danbele ni ale ye an ka jamanakuntigi ka ladilibaga ye ale y'a jira ko n'i ye jateminɛ kɛ ko min ye forage 412 ɲɔgɔn na ko an ka jamanakuntigi ye fɛɛrɛ sigi sen kan ka olu de bila sen kan Mali fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen na wa k'a b'a ɲini an fɛ an minnu ye o dɛmɛw sɔrɔ an ka an janto dɛmɛ ninnu na yaasa maa wɛrɛw bɛ se ka bɔ an n'u ma cogoya min na ani maa wɛrɛw fana bɛ se ka na ka dɛmɛ lase an ma o hakilinaw kɔnɔna la. An sango dugu ani Gawukaw ko k'u bɛ welewelema kɛ ka ɲɛsin an ka jamana ɲɛmaaw ma ko u ka dɛmɛ don u ma sabula min ye bamanciwale tigilamɔgɔw ye ko u kɛlen bɛ ka u tɔɔrɔ kosɛbɛ u sigiyɔrɔ la min ye Abdul Nasir Idrissa ni ale ye Alafiya TV Gawukaw fɛ o ɲɛmaa ye ale ye a jira ko Zindobokaw fɛ yen nɔ min ye bamanciwale tigilamɔgɔw ye ko u tun bɛ ka don maaw kan de ka u bolofɛnw minɛ u la fo u ka sokɔnɔnaw la o kɔfɛ fana a y'a jira ko Kungakaw fɛ yen nɔ
wa a y'a jira k'u ka bolimafɛntigiw ni o y'u ka mobilitigiw fo ka taga se katatanitigiw ma ko olu ka bolimafɛnw n'u bololafɛnw bɛɛ lajɛlen darakira ka bɔ u bolo bamanci wale tigilamɔgɔw fɛ wa a y'a jira fana ko avril kalo tile 2 tɛmɛnen ko min ye Ansongo cercle préfet ye Ahmed Akini ni a ka garde rapproché ko olu minɛna bamanci wale tigilamɔgɔw fɛ halisa kibaruya ma se ka dɔn u la o hukumu kɔnɔna la k'u bɛ welewelema kɛ ka ɲɛsin an ka jamana ɲɛmaaw ma sabula ko min ye lakanabaliya ye o ɲɔ ɲalen don nin wagati in na Ansongo ni Gawo dugu dɔw kɔnɔna la ko u ka dɛmɛ lase u ma yaasa ni maajugu ninnu daga bɛ se ka taga b'u da la cogoya min ka kɛɲɛ ni Algérie waleya cɛjugu min ta ka ɲɛsin Mali ma ni o ye k'an ka drone attaquer maliden bɛɛ lajɛlen ka bɔli kɔfɛ ka taa Algérie ambassade la o dugusɛjɛ min ye katikaw ye olu fɛnɛ bɔra ka u ka dusuma kasa yira ka ɲɛsin nin ko in ma u ye taamaba boloda min ye kati cɛ muso denmisɛn fara maakɔrɔba kan bɛɛ lajɛlen bɔra ka i ka dusuma kasa yira wa fana u ye sɛbɛnfura yɛrɛ kɛ ka di min ye Kulikoro gouverneur ma sɛbɛnfura min ni u bɛ u ka dusuma kasa ko fɔ a kɔnɔna la wa min ye Kulikoro gouverneur ye a fɛnɛ ye a jira k'u ye ni sɛbɛn min di a ma ko ale n'a seko ni a damayira bɛɛ lajɛlen kɛ yaasa ni sɛbɛn in kan k'a lase yɔrɔ min ma k'a lase o yɔrɔ la o b'an ta an ka kɔkan kunnafoniw na an bɛ taa Nizɛrikaw fɛ Ɲame dugu kɔnɔna la avril kalo tile 10 san 2025 min ye u ka finitigilakaw ye u ye a jira ko u sera ka tɛgɛ kɛ bamanci wale tigilamɔgɔ ma 15 de la u ka jamana woroduguyan fan fɛ minnu ka baara kun bɛnnen bɛ ka maaw tɔɔrɔ u sigiyɔrɔw la wa u ye a jira fana k'u kelen bɛ ka ɲininiw bila sen kan yaasa maa o maa de bɛ ni i ka baara bɛnnen bɛ ni bamanci wale la ka ɲɛsin jamanadenw ma ko u bɛna tɛgɛ kɛ i la i ni ɲangini min ka kan ka se ka o da i kan kunu araba avril kalo tile 9 san 2025 Japon lasigiden min bɛ an fɛ yan Bamaliba kɔnɔna la ale ye a jira u ka lasigi dɔ senfɛ Badalabugukaw fɛ yen nɔ ko min ye Mali ka projet 8 ko Japon bɛna o financer a jirala ko o projet 8 ninnu na min ye an ka fini dilan fo ka taga se sɛnɛ ani an ka maa minnu bɛ ni olu ye kɛnyɛrɛye baarakɛlaw ye n'u mago bɛ dɛmɛ la ni dɛmɛ bɛna ta ka ɲɛsin o maako fɔlen ninnu de ma u ka se ka u yɛrɛ dɛmɛ u ka baara kɔnɔna la k'a nafa ladon jamana kɔnɔna la ani ka se fana ka nafa dɔ ɲa u yɛrɛ ye cogoya min na nin bɛ dan sigi an ka bi kunnafoni na an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ an b'an ka dibilabarakɛbagaw fo sabula olu jɔyɔrɔ ka bɔ an ka baara in na an b'a fɔ k'Ala ka basigi sabati an ka jamana kɔnɔ Ala ka sankɔrɔta di an ka finitigilakaw ma ni Ala m'an ka jɔnya jɔ an na an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan sini ka kunnafoni di aw ma laadiriya la shukran